n'a pas la souveraineté du 14 janvier durant quoi ni n'a ɲɔgɔnnaw de don c'est seule la France qui est derrière ces gens là o de y'a to u bɛ ka jinim ko banna ka ban jinim ko tɔgɔ tɛ ka fɔ bilen u bɛ ka FLA dɔrɔn de fɔ mais i ni FLA mana sigiyɔrɔ de ni jinim de sigira FLA de ye jinim ye jinim de FLA ye Iyad Agali Bilal Al-Sherif nin fila bɛɛ ye kelen ye nin bɛɛ ye kelen ye siga kuma ye manamanakan fɔ de c'est la France qui est derrière et puis on n'est pas disposé an ma mɔgɔ ci siga fɔ la an ni mɔgɔ ma siga fɔ kɛ i ma deli ka Mali autorité ka délégation kɛ fɔlɔ k'a filɛ k'a reconnu ko dugu dɔ bɛ ka kuma ale ni dugu dɔ cɛ n'i ye min kɛ i y'a k'i yɛrɛ an kɔni bɛ min dɔn n'i ye n'an ye cɛ o cɛ sɔrɔ an bɛ goni da i la Mali sibiri ɲɛ kelen tɛ da Mali yɔrɔ kelen na o mɔgɔ tɛ yen mun bɛ se k'o kɛ n'aw degelen don accord signé de la. O ye sini kuma de n tɛ n da don la i ye ŋaniŋa nka bi kuma de la i ko bi mun de bɛ yen bɛsiya o kuma tɛ yen ayi foyi tɛ yen u ye lɛtiri ci Kɔngɔ u ye fɛn fɛn kɛ u jaabira bɛɛ la Sassou Nguesso dan ye mun ye a y'a ka hakilina ɲuman minɛ an y'a mɛn hali a y'aw sigi dans d'ici minuit kibaruya dumanba bɛ ka nalen tugun aw tɛ sa. Le Mali est en force. Le Mali veut s'en faire des militairement bi. On s'impose. Peut-être il y a une minute, nous avons sur l'émission, Mali on veut qu'il y aura douman pas kalama. Pour amener une fois, entre une fois encore chef Daniel B. on a les primaires des informations. C'est pas c'est franchement de madame Oblene, aïna aba sur Mali est des ça. Donc a y'a bila kunun ko kibaruya duman bɛ yen k'a y'a minɛ ne Boumabel da bi ne de y'a fɔ aw ye wa kibaruya in ka di Mali ka kibaruya dumanba de don bɛɛ k'i sigi k'a lajɛ Mali ka kibaruya dumanba cɛ sabali sa Faransi fɔlɔ t'a fɔ aw ye dɛ RFI fɔlɔ t'a fɔ aw ye dɛ ne de kɔnna k'a fɔ aw ye yanni k'an tila émission na aw bɛna kibaruya dumanba in mɛn hali k'o jan tɛ on donne plus la primaire d'information à qui que ce soit an b'a di Maliyɛnw yɛrɛ de b'a fɛ an ka se de b'an ye o fanga de b'an na. Sur le plan diplomatique, on est fort. Sur le plan militaire, on est fort. Mais chaque fois avec des mouvements armés, ça marche sur l'accord Siena. Accord de Tamara 7, Flamme de la paix, Parc national, SG 2006, accord de Ouaga, accord d'Alger, comment marche sur l'accord Siena. A ben nous faut te ouïe radio. En nous faut accord Siena, nous accord Siena, en nous deux on pas signer. Pourquoi accord? Nous avec moi Mouneka. Ou beta jinim na dogo kake na fɔ olu dɔrɔn de don u ni jinim de don n'i ye FLA yɔrɔ o yɔrɔ jinim de b'a kɔfɛ u ni jinim de jɛra ka coalition kan a ye t'u ka communiqué bɛɛ lajɛ c'est la coalition FLA jinim a sabanan ye CFR n'o ye Mamadou Dicko ka tɔn ye u saba de don ni FLA ye accord signé bi i b'a noté k'a bila u b'a fɔ k'u bɛ yɔrɔ min na k'u bɛ to yen wa sigiyɔrɔ t'u la u bɛ taa kɛnɛ kolon dɔ da Kidali fan dɔ da k'u sigi yen n'u y'u sigi Mali politicien bɛɛ b'u sɔrɔ yen a politicien compte mais parce que dugu b'a dɔn k'a fɔ bi jamanaw sɛgɛnna politicien la donni na o Côte-d'Ivoire baara Maliyɛn bɛ Côte-d'Ivoire bɛ a tɛ fansi n'i ye Côte-d'Ivoire dugukolo ta k'a lajɛ gouvernement b'a kɔnɔ a bɛ gouvernement naani bɔ Mali gouvernement naani de b'a kɔnɔ premier ministre b'a kɔnɔ a bɛ 3 bɔ ministre b'a kɔnɔ a bɛ 27 bɔ olu bɛɛ bɛ taa sigi ni FLA kɛrɛfɛ de parce que ni FLA de ye tɔn kelen mais au logique de où FLA de bɔra k'a fɔ k'ale ni CFR n'o ye coalition des forces républicaines k'ale n'olu bɛɛ hakilina kelen k'u bɛɛ tɔn kelen mɔgɔ donc ni accord signé ni FLA ye a kɛ i n'a fɔ i ye accord signé ni Boubou Cissé mais u y'o de ye o n'i ye accord signé ni ninnu ye fɛn bɛɛ ala cɛ o bɛ taa mouvement wɛrɛ dilan Kidali tugun ka tɔgɔ wɛrɛ da o la k'i ni mun ye accord signé ko tɛ ninnu ye wa nin politicien bɛɛ b'u sɔrɔ yen mais mun y'u se Algérie ka taa kumalasigi kun kɛ fɔlɔ Algérie k'u ma ale baara tɛ mɔgɔ baara ye tugun bɛɛ k'i yɛrɛ ta kibaruya duman bɛ a k'aw jɔ ba in su na ta in ka bɔ a la ba in aw fana kibaruya ma yɔrɔ bon bɛɛ délai dira bɛɛ ma droit d'asile bɛɛ bɛ ban bi de décembre 2026 tous les droits d'asile maintenant vont prendre fin vont expirer ne de y'a fɔ aw ye bi nin ye gindo kuma de fɔla aw ye nin ye gindo kuma de fɔla aw ye vacances foyi tɛ tous les droits d'asile vont expirer à partir de décembre 2026 mais Algérie ta kɛra o o ni Mali filɛ bɛn na n ko Faransi k'a bɛ na a fɔra Faransi i baara vide fɔlɔ vacances bɛ ka bɔ Faransi fan bɛɛ a fɔra Faransi a banna Etienne u kibaruya bɛ min bi barika bɛ faso de la bonya t'o la dɔgɔya t'o la bi a labanna mun ma
aya faso janfa mɔgɔ kelen minnu ni jamana ɲɛtɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo a kɛra jɔn tile la Asimi kelen tɛ Asimi de y'a daminɛ Asimi de b'a laban aw ko Asimi min tɛ bɛn fɛ bi o Asimi de ni Alizeri bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ yen Ablaye Mayiga nin y'a tako filanan ye ni sen n'Ablaye Mayiga ni premier ministre tilala kuma la le 21 le 22 Ablaye Mayiga va faire une séance de travail avec le président Tiboun ani Tiboun de bɛna kuma mardi tête en tête n bɛ tila ka programme da aw ma n bɛ tila ka visite programme da aw ma